An balmawani yanguma bi Maliactu don kibaru bina lasaw ma balmakɛ Aliyu Hasere fɛ. Ayiwa bi kibara min b'an bolo ka lasaw ma o de ye Komates SA ni ale ye ayiwa fini dilan yɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko yen baarakɛlaw bɛ ayiwa baarabilala min daminɛna kabini février kalo tile 27. Ayiwa o baarabila in kɔni o kan ka ban bi. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye. Ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu b'a fɛ farankan dɔ de ka fara ayiwa u ka saraw kan. Ayiwa ko n'o yɛrɛ bɔra yen olu ka sara yɛrɛ bɛ cogoya min na sisan o yɛrɛ tɛ olu fɛla ye ko k'a d'a kan olu bɛ fɛ u ka sara ka bɛn ayiwa faso baarakɛlaw ni a bɛ f'olu ma ko fonctionnaire ayiwa olu ka sara bɛ ayiwa hakɛ min na olu fana bɛ fɛ u ka sara ka bila o hakɛ kelen de la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko maa minnu yɛrɛ bɛ ayiwa baara kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ni o ye Komates SA ye ayiwa olu yɛrɛ ye maa 3000 ɲɔgɔnna ye. Ayiwa olu bɛɛ kɔni bɛ ayiwa nin baarabila in na min bɛ ban ayiwa bi. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko Amadu Kufa ni ale ye jatigɛwale tabaw ka ɲɛmaa dɔ ye. Ayiwa n'a tun fɔra ko ale fagara Faransi ka kɛlɛbolo fɛ san tɛmɛnen novembre kalo tile 28. Ayiwa ale kɔni bɔra ja dɔ la ni o jaw u y'o bila ayiwa bɔlɔlɔ kan. Ayiwa min na a bɛ ye k'a fɔ kɔni ko Amadu Kufa a kɔni a bɛ nin na hali bi. Ayiwa o ja ninnu na a yɛrɛ bɛ bɔ ka kuma a ka saya kibaruya kan. Ayiwa a b'a yira k'a fɔ kɔni ko ale bɛ nin na hali bi wa ale kɔni m'a dɔn cogo min na mɔgɔw kɔni sera ka d'a la ko ale sara. Ayiwa ni ja ninnu yɛrɛ bɔlen ka yira jama la kunun février kalo tile 28 Faransi ka kɛlɛbolo minisiriso maaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la cogo min na u bɛ se k'a lajɛ ni nin ja ninnu kɔni ye ja jɛlenw ye ni o ja ninnu k'u ka hakilina kɔni di nin wale ninnu na. An b'a yira la k'a fɔ ko nin ja ninnu yɛrɛ bɛ bɔ ka bɛn ni waati ye waati min kɔnɔ Faransi ka kɛlɛbolo ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ ko olu ka wale kɔni kɛra sababu ye kabini san 2015 fo sisan ka dankari kɛ jatigɛwale taba 600 de la ayiwa an ka jamana kɔnɔ ani a kɛrɛfɛ duguw la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin ye ja ye ja min bilala nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka se ka ayiwa ja in kɔni ka sɛbɛntiya. Ayiwa tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko Kayi février kalo tile 27 tɛmɛnen ayiwa Kayi école karamɔgɔw kɔni bɔra ka taa daga sigi ayiwa trésorerie la ni o ye jamana ka waribon min ka bolofara bɛ ayiwa Kayi. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko yen ayiwa école karamɔgɔw kɔni taara u ka nisɔngoya yira ayiwa wale dɔ de la ayiwa min bɛ tali kɛ k'a fɔ kɔni ko u ka sara o bɛ tigɛ ko k'a d'a kan k'u bɛ baarabila la. Ayiwa hakilina jiginna i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na école karamɔgɔw kɔni bɛ baarabila la a bɛ waatinin bɔ sisan ayiwa u bɛ baarabila dɔ yɛrɛ la ni o ye tile 13 baarabila ye min bɛ ban bi. Ayiwa o yɛrɛ baarabila in kɔfɛ u bɛ fɛ ka baarabila wɛrɛ kɛ min ye tile 15 baarabila ye min bɛna daminɛ mars kalo tile 11. Ayiwa o baarabila ninnu kɔni de kama jamana ɲɛmaaw ni o ye gouvernement ye olu tun ye ayiwa u ye wale dɔ kɔni bila sen kan ayiwa min kɛra sababu ye école karamɔgɔ minnu kɔni tɛ ka taa kalanyɔrɔw la k'u ka saraw kɔni o tigɛ fɔlɔ. Ayiwa o de kɔni kama école karamɔgɔ minnu bɛ Kayi olu kɔni tun dimina ayiwa février kalo tile 27 ka t'u ka nisɔngoya yira ayiwa trésorerie générale la ni o bolofara dɔ bɛ ayiwa Kayi. Ayiwa nin kɔni u taara ka ɲɛmaaw sɔrɔ yen ayiwa u y'u ka nisɔngoya kɔni o yira u la yen k'a sɔrɔ mankan kɔni o ma k'a la. Ayiwa min yɛrɛ ye école karamɔgɔ minnu bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ ni olu bɛ Kayi an b'a yira la k'a fɔ ko jatew y'a yira k'a fɔ k'u bɛ taa fo mɔgɔ 365 ɲɔgɔnna na. Ayiwa an balimaw ninnu de tun ye kunnafoniw ye k'a lase aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la.